ne balimaw an sigi kun ye mun ye jadisi minnu tun bɛ an balimaw faga i y'a faamuya b'a la ka tila ka communiquéw kɛ ko mali sɔrɔdasiw bɛ ka population faga Niger sɔrɔdasiw u y'u tɛgɛ da nin banbacikɛla ninnu kan nin mɔgɔ jugu ninnu Niger sɔrɔdasiw y'u minɛ an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye MINUSMA ye o ye ko sugu bɛɛ kɛ k'olu ka avion bɛ to ka wuli i y'a faamuya b'a la mali sanfɛ ko ka taa jadisiw ɲini ko ka baaraw ni fɛnw kɛ min ye Sadio Kamara ye ko abada fanda joli ma MINUSMA avion tɛ baara foyi kɛ mali kɔnɔ MINUSMA avion tɛ wuli ka taa yɔrɔ si an yɛrɛ bɛ se k'an ka lakana kɛ o mana ɲini Sadio Kamara fɛ waati o waati ka lɛtiri sɛbɛn ka ci Sadio Kamara ma k'olu bɛ fɛ k'u ka drone wuli ko ka taa sanfɛ Sadio Kamara b'u ka lɛtiri ka fara ka bila poubelle kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ an ɲɛ b'a la kuma cayara Ture nɔfɛ jigitigiw procureur min ɲɔgɔn ma deli ka na mali kɔnɔ kuma cayara nɔfɛ an b'an da don la barika bannen minnu bɛ ka kuma Ture kan bi barika bannen minnu bɛ ka Ture dɔgɔya bi an bɛ taafu bila olu k'u kɔrɔ i y'a faamuya b'a la ni ala na kira sɔnna ne balimaw an sigi kun ye mun ye terroriste minnu tun bɛ ka maliyɛnw faga ka muritanɛw faga i y'a faamuya b'a la o bɛ tila n'o ye mɔgɔw faga o bɛ tila ka t'u ka communiqué kolonw kɛ mali sɔrɔdasiw bɛ ka population faga a donna ta bɔra tan min ye Tchadi sɔrɔdasiw ye o ye tɛgɛ da nin terroriste ninnu kan an b'olu image yira aw la a filɛ nin an ɲɛ b'u la u dalen filɛ nin ye dugu ma nin mɔgɔ jugu ninnu de tun bɛ taa da mɔgɔw ɲɛ k'u faga ka tila k'u ka mobili ta ka taa feere Muritani n'o ye Muritaniw de faga mobili minnu b'u bolo u bɛ mobili ninnu minɛ ka t'u feere mali kɔnɔ n'o ye maliyɛnw faga mobili minnu bɛ maliyɛnw bolo o bɛ t'olu feere Nouakchott Tchadi sɔrɔdasiw de wuli ka jɔ kɛ ka nin kafiri ninnu minɛ a filɛ nin ye tamasɛkiw don ɲɛ t'a la ninnu de tun bɛ ka mɔgɔw faga olu minɛna kunu an b'a fɔ ko ala ni ce mɔgɔ minnu y'u minɛ an b'olu kumakan k'a la. C'est des 3 individus qui ont été arrêtés là, c'est des coupeurs de route. C'est des gens qui profitent de la situation entre la Mauritanie et le Mali. Donc quand ils prennent des Mauritaniens, que ce soit des Arabes ou d'autres, ou des Maliens arabes, ils leur tuent souvent. Ils prennent leur voiture, ils vont à la Mauritanie, ils vendent. Si c'est des Mauritaniens, ils leur tuent, ils les amènent dans la voiture à Tombouctou, ils les vendent. Donc quand ils font ça, ils mettent sur les réseaux comme quoi c'est l'armée malienne qui a tué tout, vous voyez. Donc c'est des gens maudits, que Dieu leur maudit. Sont venus créer des zizanies entre les communautés et mettre toutes leurs conneries sur l'armée malienne. C'est pour cela qu'il y a beaucoup de choses qu'on accuse l'armée malienne. Vous voyez le résultat, la vérité commence à sortir. Voilà, aw yɛrɛ tulo b'a la mɔgɔ minnu ye nin kafiri ninnu minɛ ko n'o tun taara sira da sabu kɛ ka taa jan da mɔgɔw ɲɛ sira la i y'a faamuya o la b'u faga ka tila k'u ka mobiliw ta ka taa feere Muritani n'a y'a sɔrɔ o ye maliyɛn de faga o b'olu ka mobiliw minɛ ka t'u feere Muritani n'o ye Muritani de faga o b'olu ka mobiliw ta ka t'u feere mali kɔnɔ o bɛ tila ka communiqué kɛ ka ci MINUSMA mɔgɔw ma ko mɔgɔ minnu salen filɛ nin ye ko mali sɔrɔdasiw de bɛ ka population faga ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ o ye nin kafiri den ninnu minɛ tamasɛki sema mɔgɔw de filɛ ninnu ye u bɛ ka taa kojugu kɛ i y'a faamuya b'a la vers le 3 frontière u bɛ ka t'u da yen de ka mɔgɔw kun ci k'u ka nafolo minɛ ka kisɛ ci mɔgɔw la u bɛ tila k'o nkalon ta ka da an ka sɔrɔdasiw la olu ka ko banna ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye MINUSMA ye MINUSMA fana sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na olu bɛ ka ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ k'olu bɛ fɛ k'u ka drone wuli i y'a faamuya b'a la ka taa jadisiw ɲini ka taa mali kunna wolo ka taa lakana sabati mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'o ye lɛtiri ci Sadio Kamara ma k'olu bɛ fɛ ka taa jadisiw ɲini Sadio Kamara ko non k'u k'u sen bɔ jadisiko kɛlɛ la u k'u sen bɔ terrorisiko kɛlɛ la u savent que u ka avion panni mali sanfɛ k'u ka dabila u mana lɛtiri fɛn fɛn ci Sadio Kamara ma a b'a fara de ka bila poubelle kɔnɔ u ka avion tɛ se ka wuli maliyɛnw ɲin'a ma u ka avion tɛ se ka wuli mali kɔnɔ tuguni nin y'a bannen de MINUSMA a bilan t'a bila a ka suma de u nɛgɛ tɛ maliyɛndenw na maliyɛndenw t'u fɛ bi u t'u fɛ sini MINUSMA ye lɛtiri 1000 ani 200 ni kɔ de ci Sadio Kamara ma lɛtiri 1000 ani 200 ni kɔ k'o ci Sadio Kamara ma k'olu bɛ fɛ u ka dronew ka wuli sanfɛ u ka avion ka wuli sanfɛ o mana lɛtiri fɛn fɛn ci i y'a faamuya ba ma an ka ministre de défense ma
a b'a fara ka bila poubelle kɔnɔ bana jugu fura ye fura jugu ye an b'a dɔn aw ye den modèle minnu ye jihadisiw ka fanga sɔrɔ bi terrorisiw ka fanga sɔrɔ bi aw du nɔ don wa aw de sen b'a la ni Mali lafiyara aw tɛ lafiya ni Mali basigira MINUSMA tɛ basigi o donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ ma don jamana kɔnɔ o donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ o jamana kɛlɛ ma ban parce que olu bɛ balo kɛlɛ de la olu bɛ balo dɔ ka tɔɲɔ de la ni dɔ ka jamana ma ci olu tɛ hɛrɛ sɔrɔ an y'o de dɔn bi MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ komi ne ye maa mugu ta ka bila maa foroko kɔnɔ nafa foyi tɛ MINUSMA la o bɛ taa de diyagoya parce que o tɛ foyi la Mali kɔnɔ tuguni o an yɛrɛ bɛ se k'an ka lakana kɛ an yɛrɛ bɛ se k'an ka jihadisiw faga an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ an yɛrɛ u kɔni bɛ Mali kɔnɔ ten dɔrɔn u kɛra komi donko ni donkoma n'i y'a dun ka taa ɲɛfɛ i fa bɛ sa n'i y'a dun ka taa kɔfɛ i ba bɛ sa nafa foyi tɛ MINUSMA la n'i tora donbali fana ye na lahara kɔlɔn jimi o bɛ Mali kɔnɔ ten don o don u bɛ ka ɲini Sadio Kamara fɛ k'olu bɛ fɛ k'u ka drone lawuli k'olu bɛ fɛ k'u ka avion lawuli Sadio b'a dɔn n'u ka avion wulila o bɛ taa minɛn de di jihadisiw ma Sadio b'a dɔn n'u ka avion wulila o bɛ taa maliyɛnw de faga Sadio b'a dɔn n'u ka avion wulila o bɛ taa duguw de jeni u mana lɛtiri fɛn fɛn ci Sadio Kamara ma k'u bɛ fɛ u ka avion ka wuli bi Sadio b'a lɛtiri fara k'a bila poubelle kɔnɔ k'u ka avion tɛ wuli bi a tɛ wuli sini Ala ka barika don ni ɲɛmɔgɔ ninnu na ni ninnu tun tɛ Mali tun tɛ segin a danbe kɔnɔ ni ninnu tun tɛ Mali tun tɛ lafiya Asimi n'a ka jama n'olu tun tɛ maliyɛndenw tun tɛ lafiya n'olu tun tɛ nin jolibɔ in tun tɛ dabila olu de nana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kafiri k'u kɛlɛ bɛɛ ɲɛna k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ MINUSMA la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya MINUSMA kɔni bɛ Mali kɔnɔ ten u yɛrɛ b'a dɔn k'u totɔla tɛ Mali kɔnɔ u tagatɔ don parce que aw tɛ foyi la ye min ye kɛlɛ ye an ko ko aw k'o dabila an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ min y'aw ka avion ye sanfɛ an ko k'aw mago t'a si la aw ka blendow ka taa an ka duguw kɔnɔ ka taa an ka jamanaw kɔnɔ i y'a faamuya hali n'u ka avion ko k'u bɛ wuli bi Mali bɛ tugu kɔ de parce que an dalen t'u la hali n'u ka blendow ko k'u bɛ taa yɔrɔ dɔ de la k'u bɛ taa fura di mɔgɔ ma walima u bɛ taa nin kɛ anw ka aradari b'u nɔfɛ u sen nɔ an sen nɔ u mana taa hali lahara da an b'u nɔfɛ k'u kɔlɔsi parce que olu de kojugu kunyanfan ye don o don su fara tile k'a bɛ ka ɲini Sadio Kamara fɛ an bɛ fɛ ka taa nin dugu in na an bɛ fɛ ka taa nin dugu in na an bɛ fɛ k'an ka avion wuli yan fɛ Sadio ko avion tɛ wuli yan i y'a faamuya bala aw ka drone tɛ wuli aw ka avion tɛ wuli c'est à dire que a ye sigi aw yɛrɛ ma mais c'est ça olu de ye kojugu kunyanfan ye jihadisiw ka fanga sɔrɔ bɛn olu don jihadisi min esapera ka boli ka na Mali kɔnɔ Seydou taara ɲininka Seydou Traoré ko n'u banana jɔn tun b'u furakɛ cɛ y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna ko n'u tun banana ko MINUSMA de bɛ dogo ka t'u furakɛ Koliwo kɔnɔ ye olu de ye kojugu kunyanfan ye an b'a ɲini Sadio Kamara fɛ ani Asimi u ka contrat min bantɔ filɛ nin ye i y'a faamuya b'a la a y'a contrat i y'a faamuya b'a la k'a supprimer k'a annuler k'a bila poubelle kɔnɔ o k'u kun n'u kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an mago tɛ ninnu na tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ an kan ninnu de nɔ don u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ Sadio Kamara fo k'i waleɲuman dɔn i bɛ baara min na Ala k'i sara ne balimaw an bɛ na comment s'appelle min ye procureur Touré ye ka n'i kɔfilɛ ka n'a ci ka kɛ ninnu na ninnu donna ko o ko la barika t'o ko la mɔgɔ minnu bɛ Touré nɔfɛ bi sugu kuma sugu bɛɛ bɛ ka fɔ Touré ma bi Touré t'i mago la ninnu tɛ se ka ci ka ci wa kuma caman yɛrɛ dabila i ka baara kɛ dɔrɔn i ka taa Mali den ɲɛnama bɛɛ b'i kɔ Mali halaladen bɛɛ b'i kɔ Mali tiɲɛtigi bɛɛ b'i kɔ Mali danbetigi bɛɛ b'i kɔ Mali silamɛ ɲuman bɛɛ b'i kɔ Touré i bɛ sira min ka danbe sira don i ye baara kɛ procureur ma deli k'a kɛ Mali kɔnɔ i ye baara kɛ i y'a faamuya wala kiiritigɛla ma deli k'a kɛ Mali kɔnɔ Touré ka n'i kɔfilɛ kana hali bɔ k'i bɛ mɔgɔ jaabi kana hali bɔ k'i b'i da don mɔgɔ da la taa n'i ka baara ye maliyɛnden yɛrɛ woloden bɛɛ lajɛlen b'i kɔ maliyɛnden yɛrɛ wolo bɛɛ b'i fɛ ka n'i kɔfilɛ taa n'i ka baara ye i y'a faamuya mɔgɔ minnu bɛ k'i dɔgɔya bi e k'u bɛɛ jateminɛ barika kisɛ kelen t'u la o tɛ se ka paga dilan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ wa n'i ye nin kɛlen ye Touré walahi o b'a jira k'a fɔ i bɛ sira ɲuman de kan mɔgɔw ka kuma ka ca i nɔfɛ ta mɔgɔw k'i dɔgɔya ta ka n'i kɔfilɛ dɛ i bɛ sira ɲuman de kan wa barika de b'i ka kow la i bɛ ka ko ko k'a bɛɛ ye tiɲɛ de n'i bɛ tiɲɛ sira kan jugu bɛ kule ten n'i bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya bala barika bannenw olu bɛ kule i nɔfɛ de ka n'i kɔfilɛ dɛ baara waɲa ka ɲi fanɛni ka dabila Mali kɔnɔ bi e don
ka mɔgɔw minɛ k'u don kaso la bi n'u bɛ nkalon kan e Ture de bɛ k'a kɛ mɔgɔbaya t'a la denmisɛnniya t'a la e de nana ka ladamu ani ka mɔgɔw bonya ka baara kɛ tiɲɛ kan e Ture de nana k'o kɛ Mali kɔnɔ Ture ye tɔgɔtigiw minɛ yan pɔrɔkɛla jumɛn de la ka kɛ yan Ture ye mɔgɔbaw minɛ k'u don kaso la pɔrɔkɛla jumɛn de la ka kɛ anw ka kunun pɔrɔkɛla tun bɛ fantanw de minɛ faama tɛ minɛ n'aw nana k'aw bɛna aw da ɲɛsin Ture la i y'a faamuya b'a la Ture man ɲi dɛ a bɛ mɔgɔ fisa ni mɔgɔw ye dɛ a bɛ wahabiyaw ka tɔn kɔnɔ dɛ a donna ta Ture b'a dɔn ko wahabiyaw ka tɔn de ye silamɛya tɔn ye wahabiyaw ka tɔn de ye hɔrɔnya tɔn ye wahabiyaw ka tɔn de ye danbe tɔn ye hali ne yɛrɛ min filɛ nin ye n ka cɛɲa tɛ n bɔnbɔsi la n tun bɛ amisari de kɔnɔ n bɔra amisari kɔnɔ ka taa don wahabiyaw ka tɔn na o de ye silamɛya ye o de ye diinɛ ye o de ye hɔrɔnya ye olu de bɛ ala dɔn olu de bɛ kira dɔn olu tɛ bin mɔgɔ kan u tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ olu bɛ mandarasasow de jɔ ka denmisɛnninw wele ka taa ala ma ka denmisɛnninw wele ka taa silamɛya ma ka denmisɛnninw i y'a faamuya b'a la ka ala ɲɛsiranya k'o don denmisɛnninw dusukun na wahabiyaw de b'o kɛ an bɛɛ kɛra wahabiya ne tun bɛ amisari kɔnɔ n tun bɛ amisari fɛ ka tagama sen na ka bɔ kalabankɔrɔ fo amisari mɔgɔw ka kɛnɛ kan n bɔra kɔnɔ tiɲɛ t'a kɔnɔ danbe t'a kɔnɔ hɔrɔnya t'a kɔnɔ n donna wahabiyaya la wahabiyaw de bɛ ala dɔn wahabiyaw de bɛ kira dɔn wahabiyaw de sabalilen don wahabiyaw de bɛ mɔgɔw wele ka taa diinɛ ma an bɛ sa wahabiyaw kɔ ni wahabiyaya man di min ye i y'a faamuya b'a la i ɲakili fila ci ni min tɛ wahabiyaya fɛ i tulo fila datugu aw bɛ wahabiyaw ye Mali kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a bɛ nin mɔgɔ barika bannen ninnu de ye ala ye fɛn bɛɛ d'u ma diɲɛ kɔnɔ m'u banna sabali la ala bɛ fɛn yira aw la a ma segin ni min ye Ture kan'i kɔfilɛ dɛ wa kana bɔ yɛrɛ k'i bɛ kuma kana paga kɛ maliyɛnden halala bɛɛ b'i kɔ mɔgɔ minnu bɛ k'i dɔgɔya bi a si tɛ ciga ci a si se ka paga dilan waati min na Ture tun bɛ ka fanga dɛmɛbagaw minɛ k'u don kaso la o don aw ma kuma dɛ waati min na Ture tun bɛ ka comment ça s'appelle wahabiyaw minɛ k'u don kaso la o don aw ma kuma dɛ a tuuru sera aw ma aw bɛ na aw ɲangata an da la ko kiri man ɲi aw bɛ ça veut dire silamɛya min b'aw da baara kɔnɔ a ka ɲi wa aw bɛ ka silamɛya birifini min ta ka da aw ka nkalonfin kan bi mais ko a ka bon hakili ma quoi kiri man ɲi aw ka silamɛya ka ɲi wa silamɛya min b'aw da baara kɔnɔ a b'aw dusukun na wa n'aw tun bɛ ala dɔn n'aw tun bɛ kira dɔn bi aw tun tɛ halaki nin cogo la mais silamɛya bɛ da baara de kɔnɔ a tɛ dusukun na aw de bɛ n'aw jɔ ko kiri man ɲi jɔn ni jɔn de bɛ ka ɲɔgɔn wele fanga la aw silamɛw tɛ yan n'aw tun ye ala dɔn bi aw tun tɛ ɲɔgɔn wele fanga la n'aw ta tun ye ala ko ye bi aw tun tɛ se tribunal la mais ala ko bɛ nɛnbaraba de sanfɛ a tɛ dusukun na aw de bɛ n'aw jɔ ko kiri ka ɲi ko kiri man ɲi aw minnu ko k'aw ye silamɛ ye aw ka ɲi wa aw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa aw bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa ayi n'aw man ɲi n'aw sera Ture ma a b'aw don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile kaso kun tɛ dɔwɛrɛ ye o i y'a faamuya b'a la k'aw bila sira ɲuman kan k'aw soke k'aw dike aw k'aw jogo falen ka kɛ ala fɛ ka kɛ kira fɛ o de ye kaso kun ye ni mɔgɔ ma i b'a kari kaso de kɔnɔ i bɛ ninnu de sigilen yan da la pɔrɔkɛrɛri man ɲi ni Asimi ma nin pɔrɔkɛrɛri bɔ yen a ka fanga bɛna tiɲɛ o tɛ pɔrɔkɛrɛ nɔfɛ dɛ o bɛ Asimi yɛrɛ de nɔfɛ depuis Asimi nana wari tɛ ka d'u ma u tɛ ka jate u tɛ ka don da la parce que fanga fɛn fɛn tɛmɛna ninnu de y'a fanga bɛɛ lajɛlen bin ka fanga tiɲɛ ka i y'a fɔ min ma jamanadenw ka impôt ta ka taa sobaw jɔ ka salonbaw dilan ka fauteuilbaw san ka mobili belebelebaw san o de ka d'u ye ni président nana dɔrɔn i k'i kɔ don jamana na ka nafolo ta ka di olu ma Asimi ko k'a tɛ o de la a wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ o tɛ Ture kɔ dɛ o bɛ Asimi yɛrɛ de kɔ mais an bɛ dugawu kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya cɛ o cɛ ko n'i tɛ fɛ ka ala b'i ɲakili fila ci cɛ o cɛ ko n'i tɛ nin fanga ye i tɛ Ture ye ala b'i ta tiɲɛ i bɛ ninnu de o da bɛ ko bɛɛ la diinɛ comment ça s'appelle kiri man ɲi mais aw ka silamɛya ka ɲi wa tiɲɛ tɛ k'a fɔ kiri kɔnɔ aw ka silamɛya tiɲɛ bɛ k'a fɔ a kɔnɔ wa i y'a faamuya kuranɛ ma se ka aw kɛ ala fɛ kuranɛ ma se k'aw lasabali kuranɛ ma se ka ala ɲɛsiranya don aw dusukun na kiri de bɛ se k'o don aw dusukun na kiri de bɛ se k'o don aw dusukun na ni aw tun bɛ ala dɔn n'aw tun bɛ kira dɔn
bila haw tun tɛ ɲɔgɔn wele fanga la n'a ye ɲɔgɔn wele fanga la Touré b'aw kari a kɔnɔ a bɛ kumakan jugu fɔ aw ma parce que aw tɛ Ala dɔn n'u nana an bɛ tile ka nɛni dɛ kiiritigɛlaw ye mun kɛ e ni Ala na kira cɛ wahabiya bɛ mɔgɔ nɛni wahabiyaw bɛ mɔgɔ nɛni nɛni fɔlɔla joona Serifu Madani Hayidara a video bɛ yen ko ka wahabiya bɛɛ faga ka wahabiya misiri bɛɛ ci o don wahabiyaw m'u da don e da la fitinɛ fɛn fɛn bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin Serifu Madani Hayidara don i b'o de sigilen bi ko kiiri man ɲi mais est ce que e ka ɲi wa kiiri man ɲi est ce que e ka ɲi wa ne tun ka ɲi aw silamadamaw bɛ bila ɲɔgɔn na wa ne tun ka ɲi diinɛ bɛ halaki nin cogo la wa i denw bɛ mɔgɔw nɛni e yɛrɛ bɛ mɔgɔw nɛni a n'aw sera fanga la tiɲɛ ye min ye fanga b'o de fɔ aw ye fanga tɛ mɔgɔ kelen kama a n'aw ko ko fanga k'aw sago de kɛ bilahi Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya fanga bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ de kama wa nin fanga tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la n'i ye ɲuman kɛ alhamdulillah n'i ye juguman kɛ o b'i don kaso la setigiya t'a la jamatigiya t'a la papaga t'a la papaga t'a la Touré i ka baara kɛ kana mɔgɔ si jaabi n'i y'a ye u b'i nɔfɛ bi barika de b'i la n'i y'a ye u ka kuma bɛ ka ci i nɔfɛ i bɛ tiɲɛ de kan n'i y'a ye u bɛ k'i dɔgɔya i kɛra i ba sago de n'i tun bɛ k'i ba sago ye mɔgɔ t'a da don i da la ka n'i kɔfilɛ dɛ Mali halaladen bɛɛ b'i fɛ bi tiɲɛtigi bɛɛ b'i kɔ danbetigi bɛɛ b'i kɔ Mali den ɲɛnama bɛɛ b'i fɛ bi Touré ka n'i kɔfilɛ kana bɔ k'i b'i yɛrɛ jaya kana bɔ ni mɔgɔ min mako b'i la o k'i sɔrɔ i ka tribunal la min ye tiɲɛ i k'a don a tuloden kɔnɔ mais k'i sigi ka minibaru sanfɛ k'i sigi ka misiri kɔnɔ donna ta bɔra ta aw de ma wahabiyaw dɔgɔya Touré b'a dɔn ko aw man ɲi aw de ye kojugu kunyanfan ye o de la ko n'aw sera a ma nin se k'aw b'aw minɛ k'aw don kaso la parce que aw de man ɲi i ɲɛ t'a la aw ka tɔn mɔgɔ t'a kɔnɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ mɔgɔ tɛ aw fɛ o bɛ keleya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o bɛ keleya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Hayidara ye fɛnw nɛni yan wahabiyaw nɛni yan Hayidara den bɔra k'a fɔ hali a tɛ san kelen bɔ ko ni olu ka famille tɛ ko mɔgɔ tɛ don alijinɛ kɔnɔ a y'a Ala kira dɔgɔya o don Hayidara ye mun de kɛ e n'i denw sigilen bɛ aw t'aw ka fɔta dɔn aw t'aw ka kɛta dɔn i y'a faamuya b'a la n'aw ka mɔgɔ dɔ minɛna k'a don kaso la walima ni kuma jugu fɔra aw ka mɔgɔ ma a bɛ wuli panpan na aw bɛ ninnu ka kuma kun dɔn aw bɛ ninnu ka kɛlɛ kun dɔn wa foyi tɛ fanga min bɛ bi a nana ka ninnu bila kɛrɛfɛ parce que u man ɲi n'o gɛrɛl'i la u b'i mago sa n'o gɛrɛl'i la u b'i bɔ fasojɔ sira kan Asimi nana a y'a dɔn ko ninnu de ye kojugu kunyanfan ye o tugura Buwa kɔ Buwa ma se ka Mali jɔ o tugura ATT kɔ ATT ma se ka Mali jɔ o tugura Musa kɔ Musa ma se ka Mali jɔ Asimi nana a y'u viré k'u bila kɛrɛfɛ o de hɛni b'u la olu bɛ fɛ ni masakɛ nana dɔrɔn i ka jamana ko sabu kɛ i bɛ ko o ko kɛ i kana sara olu la i bɛ baara fɛn fɛn kɛ i kana ɲɛfɔ olu ye Asimi t'o de labɛn a t'o de la sini ayiwa u ka kuma caman kun filanan u ka kuma caman kun filanan n bɛna o yira aw la olu bolo ko Asimi ye wahabiya de o dimi b'u la a filɛ i ɲɛ tɛ nin image in na nin image in bɛ ka publier Hayidara ka mɔgɔw de fɛ ko Asimi b'a bolo minɛ ayiwa Njaw b'a bolo minɛ Asimi y'a bɔnmɔsi bila bilahi aw sabu kɛ bi Ala bɛ ko d'aw ko a ma sigi ni min ye quoi aw ɲɛ t'a la nin dimi fana b'u la président taara wahabiyaw ka côté la président t'anw fɛ o de dusukasi ni o tɔɔrɔ de b'u kan mais se k'u ɲɛsin Asimi ma u b'u ɲɛsin Touré de ma ko Touré donna wahabiyaw ka tɔn na Touré bɛ wahabiyaw de ka côté la Touré ye diinɛ sabu kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na u kan bɛ Asimi de ma Asimi bɛ k'a tɛgɛ minɛ k'a bɔnmɔsi bila o de dimi b'u la olu bolo ko Asimi bɛ wahabiyaw de ka tɔn na walima Asimi ni wahabiyaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Asimi bɛ Ala de kɔ Asimi b'a ka jamana de kɔ doni bɛ Asimi kun na min tɛ nin si ye Asimi tulo tɛ nin na wa Asimi ɲɛ tɛ aw la Asimi b'a ka Ala kɔ a b'a ka jamana kɔ nin bɛɛ bɛ aw de kun na aw de bɛ fɛn bɛɛ imaginer aw de bɛ fɛn bɛɛ bila aw kun na Asimi c'est que Asimi yɛrɛ hakili tɛ nin ko sugu ninnu yɛrɛ la doni min bɛ Asimi kun na o ka girin ni fɛn bɛɛ ka jamana segin a danbe kɔnɔ o hami min bɛ Asimi na o ka girin ni fɛn bɛɛ ɲɛ tɛ cɛ la f'a bɔnmɔsi bɛɛ bɛ ka jɛ denmisɛnnin fitinin ne ka kɔrɔ ni Asimi a bɔnmɔsi bɛɛ bɛ ka jɛ bi mun de bɛ k'o kɛ faso hami Asimi y'a bolo min minɛ o ka g'u ye dɛ bilahi n'i ye bolo minɛ o ka go Hayidara ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'i ye bɔnmɔsi bila o ka go a ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'i kɔni ye bɔnmɔsi bila k'i bolo minɛ ale bolo i taara fara di kɔni de kan e masa e ko ashhadu an la ilaha illallah ne ko ashhadu an la ilaha illallah anw kan ka bila ɲɔgɔn na mun na Ala kelen de bɛ kuranɛ kelen de bɛ anw kan ka ɲɔgɔn juguya mun na anw kan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mun na a n'an yɛrɛ dama ma bɛn
n'an sera fanga ma fɛn min ka di u b'a kɛ parce que ala ka kuranɛ ma se k'anw dusukun saniya ala ko ma se k'anw dusukun saniya foyi ma se k'anw dusukun saniya n'anw sera kiri ma kiri b'a ka sariya boli an kan kɛ sinon ko kiri fɔlɔ ye kuranɛ de kiri fɔlɔ o ye silamɛya de kiri fɔlɔ o ye silamɛya de a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ka sabali fɔ a kɔnɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ aw ma se ka baara kɛ n'o ye aw ye o ye aw de bɛ ɲɔgɔn nɛni na n'aw ye ɲɔgɔn nɛni ka cɛ a b'aw minɛ k'aw don a kɔnɔ walima kuma min ka di a b'a fɔ aw ye kuma fa n'a ba filɛ Touré kan'i kɔfilɛ ninnu man ɲi de mankan fɛn fɛn bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ Haidara mɔgɔ ninnu de tɛ wahabiya ninnu fɛ o dalilu bɛ kɛnɛ kan Haidara mɔgɔ ninnu de da ka farin Haidara mɔgɔ ninnu de bɛ bɛɛ dɔgɔya Haidara den bɔra k'a fɔ yan ko ni olu tɛ mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ dɔgɔyama bɛ tɛmɛ o kan est ce que a y'a den minɛ k'a canca wa a kumana den fɛ wa ayi aw bɛ tile ka mɔgɔw nɛni ka mɔgɔw dɔgɔya ni mɔgɔw y'aw nɛni aw bɛ n'aw sigi ko u b'an nɛni dɛ kiri bɛ ka mun de k'o la dɛ anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ ka nɛni dɛ Serifu Madani den bɛ ka mɔgɔ joli nɛni mɔgɔ minnu tɛ hali silamɛya dɔn hali ka kulu warilaw kalan u tɛ se olu le sigilen b'u n'u da baara ye ko ala kota e ma diinɛ yɛrɛ ɲini k'a dɔn fɔlɔ e bɛ n'i sigi anw da la ko diinɛ kota wahabiya ninnu de ye silamɛw ye o bɛ tile ka mandarasaso jɔ o bɛ tile ka fantanw dɛmɛ c'est à dire que u ka kuma man ca foyi su ni tile bɛ misiri kɔnɔ o kalankan ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Touré kan'i kɔfilɛ dɛ wa ninnu ka bagabagani kana se i la dɛ kana bɔ k'i b'i yɛrɛ jɛya kana bɔ k'i b'i da don mɔgɔ da la u to yen n'u kulela n'u sɛgɛnna u b'u ma k'u tɛ se ka paga kɛ mɔgɔ la wa i tɛ bɔ i pilasi la bi i tɛ bɔ i pilasi la sini baara ka di ye cogo min na i b'a kɛ ten kunu Touré y'aw dɛmɛ yan kunu Touré y'aw dɛmɛ yan an ka nin lagasa in lamɛn o sigilen bɛ bi k'olu bɛ dɔ fɔ Touré ma a y'a lamɛn dɛ. mais ni jamana kiritigɛlaw yɛrɛ ko k'an bɛ mɔgɔw woloma an bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na min ka d'anw ye anw m'o don kaso la parce que kaso b'anw bolo kaso b'i bolo mais hadamadenw ni fana b'u yɛrɛ bolo dɛ m'o f'i ye dɛ. Bon bi e kan ka nin fɔ e soya baya ye cɛnin ta cɛnin min filɛ Suraka jamana la bi n'a bolila ko Abasi Jire e soya ye Abasi Jire ta ka taa bila i ka so dɔ kɔnɔ Bamako o ka Diko fa nɛni ka Diko ba nɛni Touré ye enquête kɛ a taara sɔrɔ e de bɛ ka Abasi Jire bila a ka Diko nɛni a taara sɔrɔ Abasi Jire bɛ e ka so kɔnɔ o don Touré m'e minɛ k'i don kaso la kɛ bilahi ala b'aw malo ka taa fɛ n'aw tun ka ɲi aw tɛ lebu ta n'aw tun ka ɲi aw tun bɛ don ta la bilahi n'aw tun bɛ sira ɲuman kan bɛɛ tun bɛ don aw ka diinɛ in na n'aw ma ɲi de o de la bɛɛ bɛ ka kɛ wahabiya ye e soya baya tɛ se ka bɔ k'i kali k'i bolo da kuranɛ kan ko Abasi Jire tun tɛ e de ka so kɔnɔ e de ma Abasi Jire bila k'a ka Diko nɛni ni ye ninnu ye bi ko kiri bɛ ka mɔgɔw woloma aw de ye kojugu kunyanfan ye aw de ye silamɛ juguw ye aw de ye mɔgɔ tɔɲɔlaw ye a dalilu bɛ kɛnɛ kan wa u ɲɔgɔn fɛn ɲinina tɛ diɲɛ kɔnɔ u ɲɔgɔn nataba tɛ diɲɛ kɔnɔ a fɛn min b'aw kɔ a bɛ ku aw la aw tɛ se ka paga bɔ ni fanga ka k'o la foyi ne ye ninnu sigilen bi ko fanga bɛ ka mɔgɔw woloma aw yɛrɛ dama ma se ka bɛn c'est normal fanga bɛ kelen ta n'aw tun bɛnna fanga bɛ aw woloma wa ala ko min b'aw da kɔnɔ n'a tun b'aw dusukun na bila aw silamɛ dama tun tɛ se ɲɔgɔn ma bɛɛ ko ala bɛɛ ko kira kuranɛ kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ mun de bɛ k'aw fɔ ɲɔgɔn kɔ mun de bɛ k'aw fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ye mɔgɔ fila ye i y'a faamuya wala o bɛ ka kɛlɛ dɔrɔmɛ tan nɔfɛ dɔ de bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ wɔɔrɔ ta sinon ni bɛɛ duuru duuru ta mun kɛlɛ bɛ yen n'i ye mɔgɔ fila ye u bɛ ka ɲɔgɔn kun ci dɔrɔmɛ tan nɔfɛ dɔ de bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ segin ta sinon ni a y'a tila camancɛ la aw bɛ se ɲɔgɔn ma mun na ninnu de man ɲi Haidara n'a ka jama de man ɲi wahabiyaw ka ɲi bi u ka ɲi sini olu ka kuma man ca u tɛ mɔgɔ nɛni u tɛ mɔgɔ dɔgɔya mais ni sir'u ma u bɛ s'i ma wa Touré u bɛ ka Touré ninnu bɛɛ kɛ wahabiyaw ye ko Touré bɛ wahabiyaw ka tɔn na Asimi bɛ wahabiyaw ka tɔn na njaw ninnu c'est à dire que ko ɲɛmɔgɔ nana olu bɛɛ taara côté kelen na côté min ka ɲi ɲɛmɔgɔ bɛ taa o yɔrɔ de la fɛn min ye ala ko ye ala ka jɔn ɲumanw bɛ taa o sira de kan i ma ne tun bɛ amisari kɔnɔ wa mun de ye ne bɔ amisari kɔnɔ ka taa n bila wahabiyaya la Bagbi k'an bɔnmɔsi bila ka tila ka tugu Imam Diko kɔ o de ye ala ko ye o de ye tiɲɛ ye
ni galon tunto ala t'a ka mɔgɔ ɲɛnama bila galon sira kan ala ye mobili d'i ma ka du d'i ma ka den caman d'i ma ka hɛrɛ caman d'i ma i ma sabali o bɛɛ kan malo bɔ a kɔfɛ bilahi n'i ma sabali fara i taabolo kan n'i ma sabali fara i ka baara kan malo de b'a kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba lamɛn bilahi jamana in tɛ ɲagan bi yan hakilina min b'aw la bi i y'a faamuya ka nin fanga in kɛlɛ bila a tɛ pase yan n'aw ma gato sɔrɔ n'aw ma wari sɔrɔ n'aw ma se ka président bagabaga i y'a faamuya bala aw ka kuma bɛ caya mɛ ni nin président tun bɛ k'u sago kɛ nin kuma bɛɛ tɛ caya nin cogo la président tɛ k'u sago de kɛ o tɛ Ture nɔfɛ dɛ o bɛ Asimi de nɔfɛ Asimi bɛ k'a bolo minɛ Asimi bɛ k'a bonmosi bila nin ka d'u ye dɛ o tɛ nin fɛ hali dɔɔni o bɛ fɛ olu ye min fɔ k'i bonmosi di ka t'i jɔ misiri kɔnɔ k'i bolo bila i bolo minɛ o i bolo jigin i bolo tigɛ o a bɛɛ tɛ ala ko de ye yan han i kunkolo tigɛ i bonmosi tigɛ o i bolo tigɛ i bonmosi bila o i bolo yɛlɛ o ninnu bɛɛ bɛ ka mun de fɔ ala mun de b'aw se ɲɔgɔn ma an ka lamɛn a bɛ ka Ture fana dɔgɔya yan u kana na baara tiɲɛ a bolo maa tɛ anw ni malidenya cɛ ni Mali ka ɲɛtaga don anw t'i dafɛsi dɔn ko silamɛya tɔgɔ bi f'i la n'anw t'i ɲɛ a la depuis nin yɔrɔ a ye sira bila ko donna tɛ sɔn nin ma nin tɛ cɛkɔrɔba ka baara ye ala ye mɔgɔ min da kunnadiya kama e tɛ t'i sigi ka nin kuma sugu fɔ k'olu ka silamɛya bɛ maliyɛnden bɛɛ ɲɛ ko n'olu ka silamɛya tɛ ko silamɛya tɛ Mali kɔnɔ olu ka tɔn in de ka bon ni tɔn bɛɛ ye olu ka diinɛ ko de ye diinɛ ye k'a tɔ si tɛ diinɛ ye a den ye min fɔ a yɛrɛ mana segin o kan a den ko ni sirifula tɛ ko mɔgɔ tɛ don a diinɛ kɔnɔ a yɛrɛ filɛ ka na segin o kan kodɔn bɛ min bonya bɛ min e cɛkɔrɔbatɔ ka kuma filɛ nin dɔgɔyama sugu bɛɛ b'a kɔnɔ a ni tiɲɛ fɔra aw ye a bɛ dimi n'i y'a ye Ture ye tiɲɛ fɔ aw ye i y'a faamuya ko n'aw ma plainte tigɛ dabila n'aw ma fara ka mɔgɔw wele ka na fanga la k'a b'a yɛrɛ don kaso la a m'o fɔ gansan a y'a dɔn de k'aw man ɲi n'aw tun ka ɲi bi la a t'a fɔ ko n'aw nana nin se k'a b'a don kaso la parce que o de b'aw da kɔnɔ ko Ture ko n'aw ka plainte sera nin se k'a b'aw don kaso la mɛ aw man ɲi de e ka kuma filɛ nin fili b'a kɔnɔ i cɛkɔrɔbatɔ ko ni aw ka diinɛ tɛ ko diinɛ tɛ Mali la ko ni aw ka silamɛya tɛ ko silamɛya tɛ yen ko aw ka silamɛya ko de ka fisa ni maliyɛn bɛɛ ka silamɛya ye regarde comme il parle nin si bɛ yɔrɔ min na sabu kɛ mɔgɔ min tɛ se ka hali a sen kɔrɔ ta bi ala ni sigi ni baarakɛbaliya bolo a kɔ bɛɛ tiɲɛna Serifu Mada in da hali a tɛ se ka tagama ne y'a tagama to o don Paris kɔnɔ yan n'i y'a ye kɔ bɛɛ kurula hali a tɛ se ka tagama ka ɲa i ni lahara ka surun ka tɛmɛ diɲɛ kan aw tɛ sabali ten sa wahabiyaw ko ala e ko k'i ko ala mun de b'aw se ɲɔgɔn ma n'aw man ɲi n'aw sera an ka kiiritigɛlaw ma u b'aw minɛ k'aw don kaso la n'aw sera an ka kiiritigɛlaw ma kuma min ka di u b'a fɔ aw da kɔnɔ kuranɛ ma se ka aw waju kuranɛ ma se k'aw la sabali an ka kiiritigɛlaw de bɛ se k'aw la sabali ala yɛrɛ dɛsɛra mɔgɔ min na an ka kiiritigɛlaw de bɛ se k'aw la sabali kuranɛ ye ala de ye fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ aw ma sabali o kan n'aw sera an ka kiiritigɛlaw ma fɛn min ka di u b'a kɛ dɛ caya kɛ ala kama ka mɔgɔw to ka lafiya jugu bɛ an kan an yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn kan Asimi y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ya ko an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ kɔrɔnfɛla ka kala n'an ko k'an bɛ Bamako fana kalaya baara bɛ gɛlɛya anw lakanabagaw ma mɔgɔ minnu bɛ k'anw lakana baara bɛ gɛlɛya olu ma mɛ bɛɛ bɛ panpan na kɛlɛ kun tɛ foyi ye wari ɲini pilasi ko o tɛ marché Asimi tile la kɛlɛ kun bɛɛ filɛ ninnu tɛ Asimi ka fanga yɛrɛ de fɛ parce que Asimi tɛ ka foyi sara o la bi Asimi tɛ ka wari sabu kɛ ka bɔrɔ fa wari la ka taa d'u ma o tɛ ka kɛ bi o dimi b'u la o sɔnja b'u la ni Asimi tiri jɔ misiri kɔnɔ a b'a tɛgɛ minɛ bonmosi bɛ ka bila nin bɛɛ sɔnja b'u la ko fanga bɛ ka mɔgɔw woloma mais c'est normal fɛn min man ɲi o bɛ kɛlɛ de fɛn min ka ɲi o bɛ dɛmɛ c'est normal wahabiyaw ni aw ka diinɛ ye e k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ aw de da bɛ mɔgɔw ka vie la pɛlɛ et surtout ni yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ ne ma deli ka imam di ko tile kelen ye k'a ye dɔ fɔ nin ma ne ma deli ka di ko tile kelen ye k'a ye kuma jugu ta ka nin sɛgɛrɛ mais e kumakanw bɛ yen i bɛ ka dɔ fɔ i kɔrɔkɛ ma hali i ni Diko taara ɲɔgɔn sɔrɔ Muritani Diko bonyana ka tɛmɛ kan a bɛ kan mɛn a sabalilen don ka tɛmɛ kan Muritaniw ye bonya sugu bɛɛ ta ka da Diko kan i nana i diminaw fana la
ko aw ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu tara ko ja ala ko tɛ k'u tara wari de minɛ ko enveloppe de bɛ ka d'u ma Diko bɔra k'i jaabi ko non ko Diko kan tɛ e ma an bɛ taa min an bɛɛ ko ala an ka ɲɔgɔn bonya an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn mankutu mais nin kuma caman kun malo bɛ nin kɔfɛ dɛ bilahi e Serifu Madani Hayidara hayi depuis tun ka kɛnɛ bi a filɛ nin hali tɛ se ka tagama o b'a yira k'i ni lahara de ka surun bi ni e ma sabali hali bi cɛ o ye kunnangoya ye dɛ o ye kunnangoya ye dɛ an ka cɛkɔrɔba lamɛn i b'a dɔn ŋaniya min b'a la kana na baara tiɲɛ a bolo siga t'a la maa tɛ anw ni malidenya cɛ o tɛ ni mali ka ɲɛtaga don anw ti dafɛsi dɔn ko silamɛya tɔgɔ bi f'i la n'anw ti ɲɛ a la siga t'o la mali fanga b'a dɔn min bɛ ka nini mali kɔnɔ u b'a dɔn wallahi u b'a dɔn i bɛ kunnafoni mais u ka Hayidara ka jaabi kelen ɲini ko dɔ Hayidara nini ko Hayidara ko ta u k'a kelen ɲini ka na di yan o tɛ mais n bɛ se k'u jaabi dɛ u jaabi b'a caman bɛɛ bolo siga t'o la mais n ko non anw bɛ fɛ an faso ka sunu bon e yɛrɛ ka nin kuma sugu ninnu mɛn nin dɔnba su in mɔgɔw kan ka wele ka taa silamɛya de ma nin dɔnba su in mɔgɔw kan ka wele ka taa sabali de ma nin dɔnba su in fɛn fɛn tɛmɛna mɔgɔw kan ka yafa ɲɔgɔn ma de mais imagine nin su belebeleba in sunkalo tile 7 su fɛn de bɛ ɲɔgɔn classé de bɛ diinɛ kɔnɔ ninnu bɛna mun silamɛya de yira o denw na i ma ye Serifu Madani Hayidara den bɛɛ kɛra komi a ɲɔgɔn wa o tɛ silamɛya dɔn o tɛ kuranɛ dɔn o tɛ i ɲɛ t'u la mɔgɔ bɛ tile ka yɛlɛ u la nin su belebeleba in mun de kan ka fɔ o kɛnɛ kan ka mɔgɔw wele ka taa sabali ma mun de kan ka fɔ o kɛnɛ kan ka mɔgɔw wele ka taa ala ma mun de kan ka fɔ o kɛnɛ kan ka mɔgɔw bila diinɛ sira kan ka mɔgɔw lasira ala ɲɛ mais nin ka wajulu bɛɛ lajɛ kilasɛli ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛli e masa on dirait que contrat de b'olu ni ala cɛ diɲɛ tɛ ban n'aw ma ɲi n'aw sera Ture ma a b'aw don kaso la n'aw ma ɲi n'a sera Ture ma a bɛ sariya boli aw kan wa aw ka kuma caman n'aw ka fɛn tɛ Ture bɔ a place la Asimi tɛna bila bi a tɛna bila sini mɔgɔ ma Ture sigi jamana kɔnɔdenw de y'a sigi aw ma Ture bila place na jamana kɔnɔdenw de y'a bila yen wa aw kelen tɛ maliyɛn ye wa aw kelen tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye Kayi diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen olu ka jama ka ca ka tɛmɛ e kan Baguni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen olu ka jama ka ca ka tɛmɛ e kan Ɲɔrɔ Buye bɛ yen o ka jama ka ca ka tɛmɛ aw kan e b'olu da yen nin ko caman ninnu na wa aw kelen de diinɛ ɲɛmɔgɔ ye walima aw de ye Ture bila ye wa Ture tɛ bɔ yen dɛ bilahi aw de bɛ ka wahabiyaw nɛni aw de man ɲi aw de da ka ca aw de da bɛ mɔgɔw ka ko la Ture b'o dɔn an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o a bɔra e yɛrɛ da kɔnɔ ko ka wahabiya misiri bɛɛ ci ko ka wahabiya bɛɛ faga ko wahabi ta donna ta wahabiyaw delila k'o fɔ e ma wa e den bɔra k'a fɔ yan ko ni aw tɛ ko mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ o ɲɔgɔn fili kuma bɛ yen o ɲɔgɔn kuma jugu bɛ yen o ɲɔgɔn kuma jugu bɛ yen ni e ko aw bɛ k'a nɛni ko Ture tɛ ka aw nɛnibagaw minɛ k'o don kaso la aw tɛ ka mɔgɔ nɛni ya aw tɛ ka mɔgɔ nɛni Soya Bayaya kelen Soya Bayaya Muntaha ka président Muntaha sefu belebeleba o ye Abasi Jire tɔgɔ in ta ka taa bila a ka so kɔnɔ ka to ka Diko fa n'a ba nɛni bɛɛ b'a dɔn k'aw de ye kojugu kunyanfa ye o de la barika t'aw fɛ ko foyi de la aw mana don ko la barika t'a la ne tun ye amisar de ye n bɔra amisar kɔnɔ ka taa don wahabiyaya la wahabiyaya o de ye tiɲɛ ye wahabiyaya o de ye ala dɔn ye aw ka nin kɔni tɛ sa nin tɛ n ɲɛ t'a la président yɛrɛ bɛ k'a bolo minɛ président Bɔmɔsu bɛ komi ne yɛrɛ ta Malikinjaw jɔlen don o kɛrɛfɛ Sajo jɔlen bɛ o kɛrɛfɛ a bɛɛ tɛgɛ minɛnen don parce que o sira de ye tiɲɛ sira ye fɛn min man d'aw ye dɛ ala bɛ k'o mɔgɔw bila o sira de kan aw tɛ fɛn min fɛ aw bɛ fɛ bɛɛ ka kɛ k'aw m'aw ɲɔgɔn ala tɛ sɔn parce que tiɲɛ tɛ yen tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na ɲɛ t'a la Asimi jɔlen don a bolo fila minɛnen don Sajo jɔlen don a bolo fila minɛnen don Malikinjaw jɔlen don Mali 5 colonels n'a bɛɛ bɛ sali a bɛɛ b'a tɛgɛ de minɛ nin ka go ye dɛ o tɛ nin fɛ parce que n'i bolo minɛ dɔrɔn olu bolo k'i kɛra wahabiya ye n'i tɛgɛ minɛ dɔrɔn olu bolo k'i taara fara Diko ninnu kan n'i kɔni Bɔmɔsi bila dɔrɔn olu bolo k'i ni wahabiya ninnu bɛɛ bɛ non Asimi hakili t'o la kungo bɛ Asimi da la min tɛ nin si ye Asimi mago t'aw ka kuma caman na Asimi nana jamana joli de kama aw ka ɲɔgɔn sama n'aw ka ɲɔgɔn buruja Asimi da t'a la wa sen t'a la
asentala e wa nin bɛɛ hɛni bɛ ɲɛ kali ala la ala min ka bon e ko publication filɛ dɛ olu de ka publication filɛ nin ye a filɛ nin b'olu de ka page sanfɛ filɛ ko Asimi y'a bolo minɛ Sadio y'a bolo minɛ cela veut dire k'o tɛ ka Touré kɛlɛ o bɛ ka bɛɛ de kɛlɛ o bɛ ka Asimi kɛlɛ bi o bɛ ka Njaw kɛlɛ o bɛ ka Touré kɛlɛ ça veut dire o bɛ nin fanga yɛrɛ de kɔ o tɛ nin fanga yɛrɛ de fɛ kuma fa na ba filɛ o de ka publication filɛ nin ye n'i y'i bolo minɛ dɔrɔn i kɛra Diko ka mɔgɔ ye Diko ko ala e ko ala Diko ka sɛda la ilaha illallah e ko a sɛda la mun de b'aw se ɲɔgɔn ma n'aw bɛɛ ko ala kelen mun de b'aw se ɲɔgɔn ma cela veut dire que kelen de bɛ nkalon kan e wa n'aw yɛrɛ dama ma bɛn n'aw sera fanga ma fanga bɛ kiiri tigɛ a tɛ mɔgɔ si ɲɛda lajɛ a tɛ mɔgɔ si sago kɛ n'aw yɛrɛ dama ma se ka ɲɔgɔn minɛ n'aw sera fanga ma a bɛ kiiri tigɛ tiɲɛ kan min ni kasolata kan i bɛ taa kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile e ma porokɛrɛ bila e tɛ se ka bɔ yen i dan ye kuma caman de porokɛrɛ tɛ e kama tɛ ne kama ne min filɛ ne ka porokɛrɛ défend bi ni ne ye ko kɛ mɔgɔw la ni sariya kan ka boli kan a bɛ boli kan ne tɛ ka porokɛrɛ défend ko ni n taara Mali la n kana don kaso la dɛ ne ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ n'olu ye plainte don ne kama ni tiɲɛ tɛ n bolo n bɛ taa n bo kɛ palan kɔnɔ kuma fa na ba filɛ mais aw man ɲi de aw de ka kuma ka ca aw de bɛ mɔgɔw dɔgɔya aw de bɛ mɔgɔw ka vie privée ni mɔgɔw ka fɛnw fɔ yan sinon mɔgɔ si tɛ s'aw ma n'an ma se mɔgɔ min mɔgɔ tɛ s'aw ma tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan e wa juguya kun tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛna fɔ aw ye juguya kun fɔlɔ o ye Asimi bɛ k'a tɛgɛ minɛ fɛn man k'u ye diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ filanan Asimi bɔnmɔsi bilalen don olu bolo ko Asimi bɛ wahabiyaw ka tɔn de kɔnɔ Asimi bɛ ala de ka tɔn kɔnɔ Asimi bɛ ala de kɔ Asimi bɛ ka sali ala de a tɛ ka sali mɔgɔ ye nin dimi b'o la o tɛ nin président in fɛ o tɛ nin fanga in fɛ a sabanan ni président nana Mali kɔnɔ olu de tun b'a manipuler ko bɛɛ bɛ sara o la ko bɛɛ bɛ d'u ma Asimi nana y'u bila kɛrɛfɛ ni ku bɛ gɛrɛ ninnu na u b'i mago de sa o hɛni n'o dimi b'o la aw bɛ taa min hali n'aw kɛra lɛtiri an b'aw kalan yan hali n'aw kɛra lɛtiri an b'aw kalan yan wa n'aw ma dɔ bɔ juguya la malo b'a kɔfɛ n'aw ma dɔ bɔ juguya la malo de b'a kɔfɛ cɛkɔrɔba dati banna o don ne Hayidara tagamatɔ ye Paris kɔnɔ yan hali k'a yɛrɛ miiri baro sanfɛ fo k'u k'a tɛgɛ de minɛ hali ka escalier kelen ta fo que mɔgɔ de k'a pousser i ni lahara ka surun ka tɛmɛ diɲɛ kan e tun man ka sabali Lailatul Qadr su e tun kan ka mɔgɔw wele ka taa sabali ma ka mɔgɔw wele ka taa ala ma ka mɔgɔw wele ka taa hinɛ ma ka mɔgɔw wele i y'a faamuya o la mais e de sigilen bɛ kilasi la su ni tile a ka kutuba bɛɛ kilasi a ka kutuba bɛɛ kɔrɔfɔli a ka kutuba bɛɛ mɔgɔ dɔgɔya a ka kutuba c'est que ala ko tɛ taa foyi ye abada fo ka mɔgɔ de dɔgɔya a bɛ kɛnɛ kan n'i ye nin fɔ ko non mais a filɛ ka min kɛ maaw fɛn su nin su belebeleba in waati min na wahabiyaw bɛ ka mɔgɔ sama ka taa ala ma waati min na wahabiyaw bɛ ka mandarasasow jɔ waati min na wahabiyaw bɛ ka denmisɛnninw bila diinɛ sira kan ka denmisɛnninw bila ala ɲɛsiranya sira kan olu b'a la da donna ta wahabi ti dɛ comme ça ni an ma don arijinɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ don o tuma na e de ye arijinɛ dilan ko ninnu b'u yɛrɛ kɛ ala de ye quoi e de ye arijinɛ dilan e b'a dɔn arijinɛ bɛ fa min fɛ wa ni kuma juguba bɛ bɔ ninnu de da kɔnɔ ko ni olu tɛ mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ ala kira tɛ mɔgɔ ye yan ala kira tɛ mɔgɔ ye arijinɛ kelen b'aw de bolo wa aw de ye arijinɛ jɔ wa foyi t'u kunkolo kɔnɔ mais aw n'aw bɛnbaga bɛ bɛn Touré aw bɛ kule ka dɛsɛ Touré ka n'i kɔfilɛ ka na panike ka na foyi Mali majorité bɛɛ b'i kɔ a bɛɛ b'i fɛ i bɛ ka baara min kɛ bilayi tiɲɛ don ni e tun tɛ ban ne tun tɛ ban ni e tun tɛ Mali tun tɛ segin a danbe kɔnɔ ni e tun tɛ an ka wari tun tɛ segin zon tun tɛ taa kaso la i ye baara min kɛ porokɛrɛ i m'a kɛ Mali kɔnɔ ka n'i kɔfilɛ kana siran mɔgɔ si ɲɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'i dɔgɔya bi barika t'a si la nafa t'a si la a si tɛ se ka ci ka ci halaladenw b'i kɔ den dusumaw b'i kɔ den barikamaw b'i kɔ halaladenw b'i kɔ mɔgɔ minnu bɛ k'i dɔgɔya bi nafa foyi t'u la Ras Badayira de y'a fɔ n'aw tun bɛ diinɛ dɔn aw tun tɛ mɔgɔw dɔgɔya n'aw tun ye kuranɛ in kalan ka ɲa bilahi aw ni mɔgɔ tun tɛ se ɲɔgɔn ma kuma ma se k'aw ka ɲɔgɔn wele fanga la mais fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ u t'a dɔn ala ko ye min ye u t'a dɔn ni ninnu tun bɛ ala dɔn o tun bɛ sabali komi wahabiyaw ni ninnu tun bɛ ala dɔn bilahi o tun bɛ mais a filɛ nin ninnu tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ siran ala yɛrɛ ɲɛ
ala batu don mun de bɛ ka taa fɔ kɔrɔmatigɛli ala batu don nin sunkɔnɔ belebeleba in kɔnɔ mɔgɔw kan ka sabali de ka yafa ɲɔgɔn ma mɛ ninnu ka wajulu kɛnɛ bɛɛ lajɛ mun de bɛ fɔ ye ɲɔgɔn kilasi o b'a yira k'a fɔ ninnu ma diinɛ faamuya ninnu tɛ diinɛ yɛrɛ dɔn min don mɛ ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an ko kiti min ala ka dɔgɔya ture y'a dɔn k'a fɔ aw man ɲi de o de la ko ko n'aw ka plainte sera a ma nin se k'aw b'aw kari kaso kɔnɔ parce que aw ka ko ka ca ture y'a dɔn k'aw man ɲi de o de la ko k'a ka kuma caman in dabila ka bɔ a da la e aw ye ni ne ye soya sigilen ye bi ko fanga bɛ ka mɔgɔw woloma ko fanga bɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ture ye enquête kɛ yan ka taa abasi jire sɔrɔ e ka so a bɛ ka diko fa n'a ba nɛni jɔn de y'a bila la e tɛ yan diko delila ka mɔgɔ sara ko ka e soya nɛni wa diko delila ka denmisɛnnin sara ko ka e nɛni wa mɛ soya ye mɔgɔw sara yan ka t'u loge fo a ka so kɔnɔ o ka diko fa n'a ba nɛni su ni tile diko ka muso ko k'a bɛɛ fɔ yan hali n'a sara ka kunu wahabiyaw b'aw sanfɛ de aw tɛ ku wahabiyaw la wahabiyaw bɛ ala dɔn u bɛ kira dɔn ala ye sabali d'u ma ala ye fɛn bɛɛ d'u ma u bɛ ka mandarasasow jɔ mali kɔnɔ ye u bɛ ka denmisɛnninw wele ka taa ala ma u bɛ ka ala ɲɛsiranya don denmisɛnninw dusukun na u bɛ ka diinɛ yira denmisɛnninw la mɛ aw bɛ ka mun de kɛ mali kɔnɔ ka fantanw ka wari fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka don mobiliw la ka fantanw ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa don sobaw la ka fantanw ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa sobaw sa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na on dirait que olu tɛna sa n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i kan ka kɔmɔgɔw de dɛmɛ mɛ ninnu bɛ jɔn dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ du b'u bolo faransi du b'u bolo alimaɲi du b'u bolo lahara du b'u bolo mɔgɔ ni du bɛ taa lahara mɔgɔ minnu ye kuranɛ kala k'a dɔn du t'olu bolo i t'olu ye nin k'u ka sokɔnɔnaw kɛ komi conforma ka sokɔnɔna étage joli joli k'a bɛɛ kɛ salonbaw ye k'a bɛɛ kɛ telew ye k'a bɛɛ kɛ fauteuil ye ninnu ma diinɛ kalan fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ hali n'an sara ka kunna tɛ se wahabiyaw la président bɛ wahabiyaya la Assimi Goïta Sadio Kamara bɛ wahabiyaya la colonel Ndiaw bɛ wahabiyaya la comment ça s'appelle Boubacar Touré a kɛra wahabiya ye Ras Bala yɛrɛ n'a bɛ sali a b'a tɛgɛ minɛ Bomosi bila la ne de tun bɛ bɔ n sen na Kalaban kɔrɔ fo Hayidara ka mawuludu kɛnɛ kan n y'a dɔn ko tiɲɛ tɛ yen danbe tɛ yen hɔrɔnya tɛ silamɛya tɛ n bɔra tɔn in kɔnɔ ka kɛ wahabiya ye ka tugu imam Diko kɔ ka n tɛgɛ minɛ ka n Bomosi bila olu tɛ kuma o olu bɛ ala de kɔ Diko tɛ foyi kɛ Mali kɔnɔ n'a ma fɔ nin cɛ in ye bonya tɛ a ma min da nin kan hali Diko ni nin sɔrɔsiw ninnu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ju bɔra nin de la et conseil ɲɛmɔgɔ Mali silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ de kuma cogo filɛ nin ye ko ni olu tɛ ko silamɛ tɛ Mali kɔnɔ ko ni olu tɛ ko diinɛ tɛ yen ko ni olu tɛ ko mɔgɔ tɛ don a diinɛ kɔnɔ mais quelle honte e ye kuranɛ sugu jumɛn de kalan éducation jumɛn b'e la n'i ye nin fɔ k'o tɛ mɔgɔ bonya aw bɛ mɔgɔ bonya wa aw bɛ mɔgɔ bonya n'i ye nin fɔ k'u ta bɛ se bɛɛ ma an ta bɛ se bɛɛ ma kɛ an sigikun bɛ c'est que an sigikun tɛ dɔwɛrɛ ka tiɲɛ défend an sigikun ye de ka tiɲɛ dɛmɛ wa n'an ma Ture to fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n'an ma nin fanga in to fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n'importe quoi n tun bɛ fɛ ka dɔ fɔ CDR mɔgɔ ma komi temps tɛ n bolo tuguni an b'olu to sini olu fana bɛ ka taa k'olu bɛ taa se Hayidara ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka nin fanga in kɛlɛ quelle honte mɔgɔ bɛ se ka nin fanga kɛlɛ i ɲa bɛ hali jama fitinin min na Hayidara kɔ n'a ye ala tɔgɔ bila o b'a bila maliyɛnw t'i kɔ ten ko k'u ye Serifu Madani Hayidara ye ala ko min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ mɛ ni k'i bɛ faso kɛlɛ don o don i tɛ mɔgɔ y'i kɔfɛ ko jama b'a kɔ paga t'a kɔ foyi t'a kɔ ni k'i bɛ bila ni fanga la i tɛ mɔgɔ y'i kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ Hayidara kanubaga dɔn n'o tɛ ɲini ka sa Assimi ko la ne bɛ Hayidara kanubaga dɔn o bɛ ɲini ka sa Assimi ko la n'i t'i jɔ ala akbar misiri kɔfɛ i bɛ mɔgɔ y'i kɔfɛ ala tɔgɔ min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ o bonya ani diinɛ bonya n'i y'o sira bila k'i bɛ disi gosi ni fanga la n'i ye n kali ala la n'i ye mɔgɔ y'i kɔfɛ i k'a fɔ ma ko tu ko jama b'a kɔ jama bɛ ala de kɔ tiɲɛ de bɛ se fɛn bɛɛ la nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ye politisiyɛnw de ye nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ma kuranɛ kalan o ye politiki de kalan nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ ala dɔn o bɛ wari de dɔn nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ ala dɔn o bɛ muso sunkuru tɛgɛ de dɔn nin diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ ala de dɔn o bɛ diɲɛ de fɛ ni ninnu tun bɛ ala dɔn o tun bɛ sabali ni ninnu tun bɛ ala dɔn bilahi u tun tɛ se ɲɔgɔn ma mɛ ninnu ka vie bɛɛ diɲɛ de n'i ye mɔgɔ fila ye u bɛ ka kɛlɛ dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ dɔw de bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ 8 ta sinon n'a y'a tila fila ye mun mankan bɛ yen e ko ala ne ko ala mun de b'an se ɲɔgɔn ma kuranɛ ma se k'aw lasabali kuranɛ ma se ka hinɛ don aw dusukun na kuranɛ ma se k'aw lasira ala ɲɛ Ture de bɛ se k'aw lasira ala ɲɛ Ture de bɛ se k'aw bila tiɲɛ sira kan non
aw tun kan ka siran ala ɲɛ de n'aw tun ye kuranɛ kala k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ k'o kalan k'a dɔn aw silamɛ dama tun tɛ ɲɔgɔn wele fanga la mais n'i ye silamɛw ye ɲɔgɔn wele fanga la taa tiɲɛ ni halaki de sera aw ma a n'a sɔrɔ pɔrɔkɛra ma fɛn min kɛra a b'a boli aw kan pa paga tɛ bɔ a la sigi kun ye de ka tiɲɛ fɔ dɔgɔyama fɛn fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ bi aw de nɔ don bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ bi aw de nɔ don ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ fɛn fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ bi aw de nɔ don depuis sifin fo que ni si jɛ depuis bɛ ka boli ka yɛlɛ escalier la fo i tɛ se ka escalier ta tuguni aw man ka sabali kɔrɔ kun ye ɲamajɔ de kɔrɔ kun ye sabali de mais sabali tɛ yen kutuba bɛ ɲɔgɔn classé kutuba bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ kutuba bɛ ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ala ko tɛ bɔ da kɔnɔ i y'a faamuya mɔgɔw tɛ wele ka taa sabali ma ala ko tɛ fɔ mɔgɔw ye foyi kutuba bɛ sigi ka ban pewu karisa y'a don ta nɛnina ta n kɛra ta anw de bɛ don aridina kɔnɔ anw de bɛ diinɛ dɔn anw de ɲɔgɔn tɛ mali kɔnɔ mais quelle honte nin ye labanko juguya de la déception totale nin cɛkɔrɔba ye mɔgɔw tɔɲɔ mali kɔnɔ bɛnbaliya fɛn fɛn bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn tɛ nin cɛkɔrɔba in de b'a bɛɛ kɔfɛ dɔgɔyama fɛn fɛn bɛ ka diinɛ dɔn mais an ɲɛ b'a la o bilahi ni n bɛ ka kuma min fɔ ni nkalon don ala kana hɛrɛ kɛ n ye a bɛɛ ye tiɲɛ de ye wa aw ka misɛn ture tɛ bɔ a pilasi la bi a tɛ bɔ a pilasi la sini fɛn min ka di a b'o de kɛ aw ma sigi wa aw ta tɛ mali ye maliyɛn den bɛɛ bɛ ture kɔ ni kun bɛ mɔgɔw ɲininka bi mɔgɔ min bɛ ture fɛ a ka ca n'aw ka jama ye a bɛ se ka mun kɛ o tigi la a tɛ se ka pa paga kɛ o tigi la n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ diɲɛ kɔnɔ e san joli ko kelen n'aw tɛ fɛ ka wahabiya ye a tɛ taa sigi jamana wɛrɛ la n'aw tɛ fɛ ka mɔgɔw ye diinɛ la ala ko la a tɛ taa sigi jamana wɛrɛ la tellement que ninnu tɛ ala fɛ o tɛ kira fɛ ne t'a dɔn ninnu bɛ diinɛ sugu min kɔ dɔ fana bɔra ko ale ye mun mɔgɔ yɛrɛ ye ko ture ye mais i tɛ se ka bɛɛ lakali quoi u setanɛ damaw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ bi kafiri damaw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ bi aw ka hakɛ to dɛ n kan tɛ hayidara ma kafiri dɔw bɛ mɔgɔ minnu ye kuranɛ jɛni olu fana bɛ panpan na olu fana bɛ panpan na mɔgɔ min taara kuranɛ jɛni dɔw de b'a la k'olu b'o defa ni ture ma fɔ aw ma kafiri a b'a fɔ jɔn de ma ko kafiri ture kan ka silamɛ minɛ k'a di kafiri ma n'i ye kuranɛ jɛni walima ka kuranɛ dɔgɔya ka alakira dɔgɔya ye kafiri de ye dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ e la mali kɔnɔ hali bagan ka fisa ni e ye mali kɔnɔ ko ni mɔgɔ min kɛra kafiri ko e tɛ hadamaden ye n'i kɛra kafiri ye mali kɔnɔ e tɛ hadamaden ye ka taa bi dɔw ka diinɛ kan ko e ka bonya mali kɔnɔ kan k'i ju tigɛ de wala n bɛ aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ ni ala sɔnna sini an bɛna sɛgɛrɛ mɔgɔ la komi nafa tɛ olu la mɔgɔ ka n'i ka temps perdre olu la sini an bɛna k'a fɔ cɛkɔrɔba ye k'a ka ji fara koliji kan diinɛ ko tɛ dusukun na dɛ ala ɲɛ siranya tɛ dusukun na i kuma cogo a b'a jira k'a fɔ i ma kuranɛ kala i tɛ ala dɔn a ɲini ka ala dɔn bilayi cɛ o cɛ bɛ ala dɔn a bɛ sabali de cɛ o cɛ ye kuranɛ kala k'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ ala bɛ hinɛ de don i dusukun na mais nin ka kutuba bɛɛ kɔrɔmatigɛli a ka kutuba bɛɛ mɔgɔ mankutu tiɲɛni a ka kutuba bɛɛ yɛrɛ fɔ a ka kutuba bɛɛ waso ala ye nin fɔ ala m'a fɔ kira m'a fɔ fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min ta kɔnɔ e cɛkɔrɔbatɔ i dati banna i tagamatɔ mɔgɔw de b'i poussé kɔ bɛɛ karilen don ala ni baarakɛbaliya bolo u sigilen don su ni tile kɔ bɛɛ tiɲɛnen don e t'i bilama lajɛ k'i kunulama lajɛ k'a fɔ ko kɔ bɛɛ bɛ laban ala de ta ma i y'a faamuya jɔ fɛn bɛɛ laban ye dali de e man ka hakili sɔrɔ ten sa i ka mɔgɔw kalan en tant que silamɛw bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ o de sigilen bɛ kilasi la n'i ye mɔgɔw neni mɔgɔw b'i neni ni denw ye mɔgɔw dɔgɔya mɔgɔw b'i dɔgɔya kuma fa n'a ba filɛ n bɛ bɔ kuma la hakɛto bɛ kuma kɔnɔ seyidi sisɔgɔ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn zeska mɛtɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ abudulayi samakɛ k'aw fo